sunkalo konona la donc ewa minye 3h 4h ou bien 2h wakati abe don kan la dawla mo kelembe wuli abe yala ni dugu konona ye ko abe mo wuli kuka suguru tobike ko obe chogodi nunya nyogona munun fulen ni nyelle sirtu la dinala doni ke bawo ko fajiri munne woleli fula dira fajiri ma woleli fulo kunyede li yuakhija naimakum wa liyarja qaimakum wa yuakhija naimakum woleli fulo min beke fajiri bilali tumbe woleli fulo min ke cide nya kunke munye pour kasino bagato kunu mogo munun be sino wala kunu mogo munun fana be sufen nafila la kulu sagi ulu fana katu labbe ka suguru dunnu ka fenna lin silamiya sariya manyina foila ni mogo min be nin ko sugu ka be ko me ya yira silamiya sariya ye masunyalike atun kanka ke sariya yede mogo ka yala dugu kono dezeri akam mogo kunu me o make neba ake silamiya sariya manyina de woleli folo min be ke fajiri wode be mogo kunu silamiya sariya ye wode ke kam mogo kunu mun be nafila la ina do fajiri surnyala ina nafila inda bila ni ka sugure do woleli folo kunyi fode wala doni ke bagaw nyinin karan nonuna nin ko sugu munun fule dimbewa dugu kono ko kurawde do bidiyawde do lesiritola woleli folo wasara min be mogo kunu ube e yere ki ka demba ya kunu ki ka sugure to mais mogo ka yala ni dugu ye ko abe mogo wole lesiritala dina la kele afulana do bake salli wole la yere ni aye salli wole ube salli wole wakati ka se abe se yele minbari ka misiri sanfe aye wuli suguri to ewa tobe wakati sera aye wuli abe minbari ka nunu nye bidiyay kitabul bidai ibn wadahi imamuna maliki kato madina salli wole la do nana o fanatin nin kuma sugu fe men na lebe salli wole damna ba abe maliki ko ayen nin banka salli wole la kanata bidiya do anka misiri ko maliki ko ka tigi bo salli wole la ko kanata bidiya do kam misiri ko o yere na lebe salli wole abode ke folo o ko fa be salli wole maliki ko ayen nin bo salli wole la akanata bidiya do anka misiri ko mimbe kumala wolle siritu la dina la salli wole wasara wole li ko furo wode be mo kunu wole li fulana no kera salatu bora fulana mimbe ke o be ke sababu kambo mina ka bo dumunema ani mini bo kon mogo min ni hamina ko caman bila istakara kelembanye wa istakara kelembanye ibika hamina ko fara ɲɔgɔn ka ko bɛɛ fo I ka duwawu kɔnɔ walem salam bo kon mu ko misiri salli ka wajibiye ni ye weleli kamme comme mi koroka kando de go mundo ko don ke baw yaayira misiri min salli ka fardo ayni ni wajibi do ka misiri mi ni mogo jora e ka salli wole mogo min kante sanfe kojugo akam majiglente fana akam be chamance de la na ye salli wole ka soro mikro tabulo mogo bo o weleli kamme o misiri de ewa salli ka wajibi mais don ke baw ko mais ni ebe dugu kono de misiri kelen de be dugu kono ebe dugu kono misiri kelen de be dugu kono o misiri salli ka wajibi de har na ya soro be weleli meni mikro de ni be dugu min kono misiri kelen de be dugu kono na de abe dugu kelen kono bebe ñogon soro misiri kelen de la o misiri salli e ka wajibi de har ni te weleli kamme na salli wati sera jako e kata salli misiri la wala mais na ya soro misiri lu ka chasa
doni ke bawo ko misiri min salli ka fardu ayniye o yede nim mo jora misiri min ka salli wala akante samfe ko jugu akam majigile fanante akam be chamance la nimmi korote na ye salli wala mo bo salli wala kamme ewa o misiri salli e wajibi men na ya soro misiri dobe e ba weleli kamme micro de la e ba soro min bini misiri tabe kilo durubo ube kilo woro kata salli o misiri la wajibi tika wa alaikum salam ko yala almami kofe mogo ni ebe almami kofe sallila fatiha kofe ebe sura were kalawa salli munum be gundwa ibe sura were kala salli munum be gunda de parce que tilota almami kanna wala ibi ka fatiha kala e fana sura ewa ni sura be da ka be sura da komi salli fana arakan folo fula la sara arakan folo fula ni be nunu salli har ni be almami ko fe be fatiha kala ka sura dauka parce que tilota almami kanna e fana be ka fatiha kala ka do da ka de me salli be bangede almami ko fe mo ibe da fatiha drone na salli be bangede almami ko fe mo be da fatiha drone la ni almami ya ka fatiha kala ibe fatiha lammi almami bolo na ba ke ka fatiha kala ni almami ka fatiha banna e yere fana be ka fatiha kala woni ka fatiha kala to ibe almami lammi wa alaikum salam o su kan salli ko ce fula ani muso kelen na be salluka abe ke cogode ce fula agu ulude na ta almami koro ce fula inde be na almami koro abu ulu da ku kumbila e nyogon tilela ce fula in ka ku abu fula kumbila nyogon tilela almami be jo kunna me muso abe muso bila ce nunun ko fe kata bila ma me abe muso in kun teme ce fula ka kunna ka muso chamance de bila ko ewa ce fula ka kun be yorome abe muso in chamance de bila parce que ni almami be salli su ka ni ce do ibi jo akunde la kunya fande la ce fula in kunya kun be nyogon tilela abe muso in chamance bila ce in fula kun yorola ni almami jora mu ewa ce in fula in kunna abe muso fana chamance la abe sallu kan ni jogo dela Anusa. Ko sungalo la ko ka Qur'ana ka kala ka caya ko ka ajigi ka caya ba ube kalalin no Qur'ana kala min fora Qur'ana be kala do bitadabbur Qur'ana kalan caya kuno kera saya jigili de caya kuno kera ya kalan de caya kuno mana yemmin yedro tadabburu kake mana ibe min kala akasro ibake ka jate mina inofe afala yatadabbaruna alquran am ala qulubi aqfaluha jate mina kake fana qur'ana in kakala ka tagaside ka jate kitabu anjalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab akalan caya ika ajigi ka caya epika tadabburu fana inofe nunu fula de be faranyoga iba kala ka caya ka kala ka jigili caya ka tadabburu inofe fana ibu fula be de faranyoga wode ye qur'ana kala jogo nyumai salafu salu tumbe qur'ana jigili caya sungalola uko imamu na Bukhari ko sungalo suwoso ni sungalo donna suwoso abe qur'ana jigi ayere be sigi ka qur'ana kala ka jigi ko imamu na Safai ko tumbe qur'ana jigi sungalo ya sinya bi woro imamu na Safai abe qur'ana jigi sungalo ya sinya bi woro nunu na nyona sabatira salafu goro wala iba jigi de ka kala ka chaya de ka jigili chaya ka farata da buruka
bo ko ewa ko furuna folo ye demuso de tay ko hadisa minana ko den na kan na folo ye fata ye do ko nu ko jonko ala de ko wa tun nisa sadaqatuhunna nihla fakat so ka qur'ana inde mamene awu nyana hada madawun de benni fo ala de ko ye muso ka furuna folo duma mo ma fo ala de kote wa tun nisa sadaqatuhunna nihla akwaye muso ka furuna folo ta ka duma ala de ya duma ala de ya fo ibe muso ka furuna folo dama hadisan minana ni cinen ko anta wa malika li abika o yede ni furuna folo do nay de muso tege me awbe e walla daw fo wakati min na folo do na muso tege ama ka tayi walaw ni ciden ko ini kan na folo yi fa tayi ni na yen na folo yi marade aye de muso ka furuna folo ta ka dama adagara ayire ka fo fama nimmene ki yire de menay ube ni fa ko de muso ma de muso na folo ko be nabide iten ni hakedi mbake ni hajwe doni ke ko ni na ni hakke nyini ka de muso fe min minali ni hakke min minala na ta toro na ta de bashi tana ko dima parce que on na folo furna folo tara ka dama deja kera tayi ni adira de muso ma kera tayi ayamara anta wa malika binani yorodela ni yere ko de muso ma sai ka furna folo min dirima nemma ko be ni hakela de dor ke ba ko akake hakke fana min minalita toro ube na yere ye min takadima bashi tika wala me an be furu siriro de la folo na foro ma do ale tege fura ya abedo aka jifala sila me sare ko kanandinde iba takadi de muso mare na sere de muso tege wakati mi ayamara atakera taye o yoro de ciren ko anta wa malika li abika akoy ni kan na foro be yi fa taye me an be na foro nunu fo wakati ma sere ale mayra ha amado atega yere folo wala nunu be fa mon ni jogode la wa alaykum salam bo konni be farda sunna niya ngania kunyin ka suntige rawa aha suntige rawa ni ko ni dantigara ka kanganya ko nyen suntige hari ni ma jita ka mi suntigara ngodi ato don ke bako ciden ko ni tile binna ko iki ka suntige ni ma foi soro don ke bako ni ma foi soro e sunendo suntige wakati sera foi de te dum fe ni mi fe ni e bo o do be ko me ki suntige nai don ke bako iki ka suntiga ni ngane ai ni yengan angan ya dro nyin ka suntigara hari ni ma dumuni ta hari ni ma minita farda sun ko ni dantigara ka kangan ya nyin ka suntigara hari ni ma mi anga ne misire anga ay na hele ke na ko mi anga misire kare no na challi taba ma nganya nganya bo ko nafila min fule ka ke nim misire de fara ko ebe kare kono e ka salli almamini jamanno fe e nyaabe almamila e nyaabe jamala o be chogodi bonna ya soro safaw misiri safa musiri de fora safaw de jora ka tugu nyogo na fo u shera e may be yoromi e be kare yoromi e be bedda yoromi safaw de sherai a nyaabe nyogo na adagara ika joye ika salli ka faruka menna ya soro e nyaabo da masafa masede kene be nuche ube sira be nuche ate daga ka sallu no fenina fo aka soro safa de tugura nyogo na kanashima abese ka salli nyogo fa nyogo anya be nyogo na abese ka ibese ka sallu fenina menna ya soro almamini jama fule yamfe e nya bula kene be enuche ube sira be nuche ate daga ka sallu no fenina fo ikata misiri la ikata faruka andi tinan tembe kurani silamu ko
ta tunzani ba nan to ke jata ne ke jata na wasu ne ka ina tuni Allah bo ko ewa dode ko jahadu kelaw ce hakke men kata jahadula ko hakke balawa hakke tala me doni ke ba ko asaraya jahadu jama fitini kemenani jahadu yere jama chaya banani ce banani no ko asaraya ko o fitini yere o ya tare katam ewa mugo kemenyo wonana katam mugo nani o ba fo de masaraya men ni ko ale khajum o yede banani nyukuna jama min beta banani na wala mekele ka fofo nin jate hakke de kasoro ka kele ko jate tala jate me chide alay mi jani min di dron ni silamaw aw be jate minna ewa ni ewa kafiru ya wu nyogona fulaye kafiru ya wu nyogona ye ate daga ka bolin ni ani kafiru ya wu nyogona wu ba wu nyogona fula ate daga ka bolino ye min ni kafiru chayara ka katema oka ubafi ka shama boli daga rawuye me kafu ninja te hakede fokele bolo ka ninja te hakede la na ma se ninja te hakela te kele ko tede me ko saraya nyuma ye kemenani jihadu khajwa jaman nyuma ye banani Allah ka ya in yakunu minkum mi'atu sabiratun yaghlibu mi'atayn silama koni worduma di silama manni silama na tara jahadu yorola worduma di mai ka bol yoro juma ni awbe mo keme kafiru be mo keme fulak ate daga ka bol abe jonnunun korode ala be min ka bake mana ni kafiru jama be keme fulala silama be mo keme la ite bolide abe jo unye de ala ba utebe men na kera sa kafiru de ka chaune ka ko jugude kafiru be keme saba keme nani de la keme duru de la aw be keme la ala ye bolela daga wiya men ni ani kafiru be ye kelen yaw ye mo keme kafiru ye mo keme ate daga ka bole kafiru ye mo keme fula aw ye mo keme ate daga ka bole men ni kafiru yaw double sinya saba chara ye ko jugu ulu be keme saba de la keme nani aw be keme na wusura boli daga rawuye ne wa alaikum salam bo ko muso ko minye aka kalobo jora la sara wakati bonna kora yala be salli fanani la sara be de salliwa uba be dal la sara dro safo fana wakati la da jora yala an ba fa ka futuri salli ka safo salliwa kuma fula de be ni na doni ke bawo doni ke bawo doko ko salli fanani la sara be wakati kelende darura tigi bolo parce que be se ka fara nyogonga ko futuri fanani safo be wakati kelende darura tigi bolo ko ola ko ni muso sene yaran la sara ko aka salli fana salli Allah sara salli ko na sene yana safo fana wakati de ko aka futuri salli safo salli doni ke bawo do be ninka me bune shemi rahimahullah le masonnima alaikum muso sene yaran la sara wakati minna ko abode salli o awde baka salli fana wakati ya suru ate sene yala la sara wakati min asene yara wala ako abo doronde salli fana salli litaka futuru fana abo chogode la safo na asene yara anta fa ka futuru salli parce que futuru wakati ya suru ama sene ya otaka safo wakati minna asene yara ako abo de salli ibn Samir rahimahullah lebe ninde griya alebe ninde ka ako sisa yala ni muso sene yara salli fana wakati la sara mashe yala nabi salli fana sallam ba fa kan la sara sama ka farakawa parce que wala sara mashe aku futuri fana na sene yara an ba fo safo mashe de ma ka safo sama ka faraka ka salliwa
akwanto fay awa kunni nin fana wakati temenaka kato ewa ama seneya a seneyara min wakati la bode salli min wakati ma soro seneya la o salli taka min nin kuma fula de bala ni muso ye barake na kelen kele basi ti kaula nin kuma fula de ben ni masaila la bon ko do ko ulu beta bara yoro de la juma do no beto ka bara yoro la wu ko kata bara yoro la ni juma wakati sera beta juma salli ko do ko ayi ko ni kora juma ye ko ni dumuni ke ko li cinyana ko ni be chogo de cinyate ninna doni ke ko juma ko li yata depuis ni fajiri sallira parce que juma donya damina depuis fajiri sallira depuis nanye fajiri salli juma ko li ya damina do ko ayi juma don nanye fajiri salli ni tile bora ko lugala don yere haqiqa ba ta tile boli de la ni tile bora juma ko li ya damina o wati fokata juma salluke wala kuma sahale sogoma ni dugu jera ebeti ka bara yoro la ni ko itara bara yoro la ni nogo wore makila mimbe kasa kila juma wakati be se kata sallina dumune te juma ko le tiya ka foni ko ra juma ye ni dumune ke ko le tiya na sahabato la de sogoma ibe se ka ko katika bara yoro la juma wakati ibe se kata juma sallino o ko le basitala me juma ko le koni nyuma yede dro ki ko kitile juma la anyuma nyewde o de kawsana be ki ko dro ki tele juma salliro la juma ko li chogo nyuma yenninde me ni mo min ten ni soro sogoma ibe se ka ko katika bara yoro la juma wakati beta salli basita mo ko ewa anko deresu kono ciiden ko ne mo minye jaba kene do ube lay akasa bi da kono ikanata salli jama misirila bo konni mo minye idda ko chogoya do ka kasa boyo ni ya kasa boyo basitika jaba kene do ube yellay kene do idda ko chogo dola ko kasa ge ka boy da kono pe akasa ti da ko basita le bita salli la kuma ba kan ni kasa bere min ni kasa kuni bora idro kiri bori ka be se ka tasalli ro la misiri la komu ko dombe adamina wakati juma domba adamina de nitile bina biye munye sibiritea ni bi tile binna dro du ewa dumasi kari damina domba damina tile binne de la mana domba damina su de la tile banu fe ni tile binna dro don damina na fo kata nyona tile bi depuis kono tile binna sibiri damina na fo kata bi tile bi ni tile fana binna dumasi damina na fo kata sini kata tilebi domba damina sufela de la tilefela banofe fo arafa do ala yoke sariya yoke noya hiju dewnya hiju arafa do ewa sude be tileno fe kola parce que arafa joli ya damina depuis arafa don salifana fo kata ewa summi bitu wala fo kata fajiri kenaci ni jora arafa la wala ya arafa so kata arafa dun salifana kasuko fo kata fajiri ewa mi nye ewa arafa te damina ewa saliba kononto natewa fo kata saliba tile tanna fajiri o bebe konte arafa la doni ke ba kon nin don doronde arafa don doronde ewa domba damina tile fela la o sufela ba nofe
nogoya hiju dewne parce que nun ewa sariya tunya ke nitile binna doro arafa jodi banna hiju beta kamo chamanda ni sariya tunya ke arafa don salliba konontona nitile binna doro arafa don banna hiju beta kamo chamanda misilame sariya yo ken nogoya hiju dewne minye salliba tile tanna ko su faraka fo fajiri ni jora arafa la eri yere la wala ye arafa so wala no ote domba damina sudela tile ba no fe wala musala karamo ka cesiri toye o ye ciden yede ka kuma de o ye hadisa sahalen de ciden ka kuma de an ka do fana karamo ka cesiri te dina in kono koy karamo ka cesiri ni ya salafu salu nu ko salafu kote doni ke ba ko ka dada e ba do e ta do salafu te kuma sifo ni della do ta bolo qur'ana law be hadisa salafu salihun ko ya sebau tabi nuku ya kuma min fo e ya do e ma do iba soro kuna ya ka kuma dalilain ta qur'ana aya do de la ube hadisa ute kuma nun dun wete ute kuma sufo nu yere kunkoloi iba soro ya istimbatu aya dola etawdo ube ya istimbatu hadisa dola eta kalama e ma hadisa doye ya aba umairi ma fa'ala nughayr imamuna safa ye faida bakele de bonni hadisala kiri bakele ni hadisa min fulani safa de laka sinyana kan ni hadisa jatemina ka kiri bakele de fale ka bo hadisa ina ya aba umairi ma fa'ala nughayr aba umairi demiseni dode do kono sugu dode do ba fo kono man nughayr atumbe tilonko keni kono yin sara kono yin sale dro demiseni dimine adusu kasira sikile ciden nana demiseni na adusu kasila ka kono sara ciden ko aba umairi akon nukhairi yemunke ni hadisa dro imam nasafa yakiri bakele mbwala istimbatu donc doni kibago be kuma fo ibasoro boyoro de bala aya dola ube boyoro do bala hadisa dola ibasoro eka hakili mashama eka famu mashama eka doni mashama odiya to ciden ko la testami ummati ala dalal ciden ko le kam manton te faranyo ko kafilika kata shebawda ani tabino nu ko benanni na har ni e mo delila ya qur'ana kono e mo delila ciden ka hadisa kono ciden ko nu benaka de utebe filika ede ma uka della boyoro do mecinyado gode to mamur lamini sinkiti adella ka kalandem do wajunne na kalle sonduma atumbe mo kalandem kala jamia la kala shikono mamur lamini sinkiti minye kitabu tafsir de la adwaul bayan kalanden do ko ama ayanyi nin kam masaila do de mamur lamini sinkiti ya jabi masaila na ko doni ke ba ko tende kalanden ko nemi nyinen ka doni ke ba wala ciden ka hadisa mawla min sinkiti la kremin tumba bolo nabo kalashi kono be mo la kala yella kireda abora kalashi kono o dombe ama mo la kala kala ndewun toko doy ma ko ayde ni la shamare ifle kan kabbi ka kala mecci tuma me dugute jana na kalashi kono akon yennin kede kala ndem mi yennin kuma fo kala dabo ninne ko doni ke bako kote yala edebe ciden ka hadisa do kateme doni ke bawo ka e nyana doni ke bawo be kuma nin dungo de ni hadisa tu bolo nin ko doni ke bawo kote e nyana doni ke bawo be kuma nu yerede o ciden ka hadisa tu bolo amma fo ni e wan nek mo ye kuma fu ye derila nyina fe bashi talade me kana jate mina nu ko doni ke bawo kote ko doni ke bawo ba fo nu yerede doni ke bawo te kuma shide fo salafu salihu jamakulu saba ni ya kelen ye kuma min fo sembe yoro do ba bolo aya dola ube ciden ka risalo
ala kan be sɔgɔma nin ye kuma min fɔ ko olu ka yɔrɔ la ko parti dɔ de bɛ u b'a fɔ ahmadiyaw bon ko olu ka alimami yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔw ye u ko alimami y'a fɔ mɔgɔw ye a b'a fɔ mɔgɔw ye ko ahmadiyaw ye kafiriw de ko mɔgɔ kana saliw kɔ ni min sara ahmadiyaw la mɔgɔ kana salla la ko a y'a fɔ har kutuba kɔnɔ ko ahmadiyaw ye kafiru de ye mɔgɔ kana saliw kɔ ni ahmadiya min sara mɔgɔ kana salla kan ko mɛ ahmadiya do fatura sara ko ale alimami yɛrɛ taara salla kan bon an bɛ min fɔ ye kuma min kɔni fɔ k'a fɔ ahmadiyaw kafiru de do mɔgɔ kana sallu ko n'u sara mɔgɔ kana sallu ko ye kuma sahalen ye diɲɛ mufti kalanbaga bɛ diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔ bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ bɛnnen b'a la saudiya ka muftiw jakarta ka muftiw indu ka muftiw jamana bɛɛ misra ka muftiw jamana bɛɛ n'u ka muftiw sigira u bɛɛ y'a yira ahmadiyaw ye kafiru de donc kama ma ɲɔgɔn sɔsɔ la dɛ ahmadiyaw ye kafiru de parce que min ko nabi ɲuman laban tɛ ciden ye ko ciden laban bɛna ciden laban tɛ ciden ye e ye kafiri de parce que a tigi ye kuranna nkalontigiya a ye ciden ka disa salen nkalontigiya o ye kafiri de ayiwa n'u bɛ dɔw tromper u bɛ kuma arajow la ko min dalen b'a yɛrɛ la ko i kana dɛbɔ la qawla al-haqq yuridu bihi al-batila tiɲɛ kuma de fulen nin ye n'u bɛ nkalon de ɲini n'a ye nin ye n'u bɛ kalanbaliw de tromper tiɲɛ ɲininaw tɛ dɛ parce que u bɛ nin fɔ pour u ka jama de sɔrɔ mɔgɔ k'a fɔ n'i y'a ye u ko karamɔgɔw kana u ka dɛba kɛ karamɔgɔ ma sɔrɔ minnu bɛ dɛba kɛ u bɛ tiɲɛ de la bon jama bɛ tugu ko u bɛ nin kɛ ni o de mɛ tiɲɛ ɲininaw tɛ dɛ ni n'u ye dɛba kɛ hali n'u ye kuranna aya bɛɛ de yir'u la ka ciden ka hadisa bɛɛ f'u ye u tɛ sɔn tiɲɛ ɲininaw tɛ dɛ dɔɔni kabaw ko ni silamɛya sariya bɛɛ mɔgɔ ni ahmadiyaw tɛ dɛba kɛ dɛ silama ɲɛma de b'u wɛrɛ k'u sigi ni silamɛya sariya bɛɛ jamana kɔnɔ kuranna aya filɛ ma kana muhammadu aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin e ko cogo di aya filɛ ala ko muhammadu tɛ mɔgɔ si fa ye aw la mais ala ka ciden de don ani nabi ɲumanw timmɛbaga nabi ɲuman tɛna kɔfɛ nabi ɲuman timmɛbaga de ye ciden ye aya filɛ e ko cogo di n'a ko sɔnna nabi ɲuman laban ye ciden de nabi ɲuman tɛna kɔfɛ o y'a kisilen ye n'a ko ni aya ne ma sɔn a ko a bɛ bɔda ɲini aya la ka kɔrɔ wɛrɛ ɲini a la bamuru bɛ kɛ k'a kan jigin an b'a faga ou bien i b'a fɔ hadisa filɛ ana khataman nabiyina la nabiyya ba'di ciden ko ne de nabi ɲuman bɛ timmɛbaga ye nabi ɲuman tɛ n kɔfɛ hadisa filɛ e ko cogo di n'a ko sɔnna alhamdulillah n'a ma sɔn a bɛ faga i n'u tɛ dɛba kɛ dɛ san dɔ la u fana kɛra jamana damakulu ye k'u bɛ taa hiji ahmadiyaw u kɛra jamana damakulu ye u fara n'u ka jama ko ahmadiyaw k'u bɛ taa hiji muftiw y'a yira saudiya masakɛw la ninnu ye kafiru dɔw kana don haramu la saudiya ka masakɛw y'u sagi ahmadiyaw o bɛ n bolo kitabu la lajina daima ka kuma o bɛ n bolo kitabu la u kɛra groupe ye k'u bɛ taa saudiya ka faamaw y'u sagi k'u tɛ don haramu la silamaw tɛ ahmadiya bɛ se ka don jama cɛ la
passeport ba bolo silama togo ba la be jama chela mogota do abeta hiji nin chogola ke minni ahmadiyo kero damana groupe ye ku ka damana drapota ku ka tamansita ku beta hiji ubisagi jinya doni ke baga be ko kafiru de silamaute almami ye min fonni ya ayecinya fo mais almami re antaro ahmadiya min sara munyato atara sallaka akwa almami tara sallaka anteni do sababu jumanya sallaka antodo ante sika almami juje ola fulo parce que sababu menya sallaka antodo apeseka ke karabaliye apeseka ke adon nimma sallaka joli bombe wuli fitna be wuli ntodo mais mo ko ni te salluka mais netado ale sallira ka chuwa kummi nyato ale sallira ka ntodo ntese kale akije kale jaragi fulo mame ko sufela la ko munum bejo arafa ko teta mujili fatawa ubeta mujili fatata mana ubeta jode ibiti jo arafa dorni jora arafa doro ibeteme kata mujili fatata ubejo arafa ubeteme kata mujili fatata Gorini kani na chaliti yaruna aro yar kana te ti awda na sabon challe misiran ko sabon na nyame saganda tarawinya na do misiran akin moda ni kani na tarawinya ti ka bon ko do de do ko ale yere beta safo salle misirila jaman no fe minna ye safo sallate nafila ke misirila beta nafila ke na ka demba ye o be chogo de bashi tola maji buni jabani tumbo ke chiden tilela abeta safo salli ni cidenye misirila na ye safo salli abena teme akademba yache nye ka safo salli nu ye kanafila kenu ye bashi tola subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ngalo kono na la